n'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka taa dugu jukɔrɔ nafolo ɲiniw fana kɛ Gao fan fɛ ani Nara fan fɛ Rusiw u bɛn'o baaraw fana kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ teknobila sɛbɛn ye a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye banque belebeleba fana ye k'o sigi sen kan an ko min ma ngi ɲininka ko Banque nationale des données pétrolières fɛn min kɔni ye dugu jukɔrɔ nafolokow ye ka banque fana sigi o tɔgɔ la min kɔni b'a to ɲɛtaw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati fɛn min ye kurankow ye Rusilakaw u ni Mali tɛgɛ don bɛ ɲɔgɔn bolo ka ban min kɔni b'a to ayiwa kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ ka taa se foroba caman an bɛ se ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na fɛn min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolokow ye ka taa se tajikow ma ka se kurankow ma nin bɛɛ lajɛlen ka taa bila gaz la nin bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ sabu Rusilakaw ko nin ye disibaw ye i ka dɔn gaziko la diɲɛ kɔnɔ n'i y'a fana ta k'a lajɛ baara caman fana bolo d'an bɛ i n'a fɔ fɛn min ye kurankow ye i ka dɔn an ko minnu ma ko les lignes de transport électrique o kɔni ye ayiwa ka courant de sama ka taa n'a ye kilomètre kɛmɛjanw na min b'a to sigidalama bɛɛ lajɛlen bɛ se ka courant sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ o fana kɛnyɛrɛye tigilamaw Mali kɔnɔ ayiwa ka taa se Rusiw taw ma an bɛna an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fana gaziko fana na an bɛ se ka ɲɔgɔn tɔnɔbɔ cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen fana o bɛna kɛ a ka kɛ ni nin sɛbɛn in ye jɛkulu min ni n y'a fɔ n'a sigi bɛ Rusi jamana ani farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa olu yɛrɛ weleli nin kɛnɛ in kan o bɛ se ka kosɛbɛ sabu jɛkulu in sigira ayiwa waati la fɛn min ye Rusi jamana ni farafin jamanaw ka ɲɔgɔn bɛɛ dɔ senfɛ o jɛkulu baden de sigira a bɛɛ lajɛlen kun ye Rusi jamana ani farafin jamana k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɲɛtaa ka se ka sabati fɛn min ye Rusilakaw ye maa minnu ye disiba ye ni waritigiw don an ko ma ko les investisseurs minnu kɔni bɛna de ka na baarabaw kɛ jamanaw kɔnɔ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na min b'a to nin ko bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka ɲɛnabɔ fɛn min ye Youssou Traoré ayiwa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen fana kɛli dɔwɛrɛ tɛ fɛn min ye ayiwa Rusilakaw ka faaba n'o ye Moscou ye lajɛ caman de la ka kɛ yen nɔ minnu bɛ nin ko in kofɔ fɛn min ye anw ka jamana ɲɛmaaw ye u de la ka taama kɛ ka taa Rusi la tiɲɛ don kabi kumajan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ i k'a dɔn ayiwa sɔrɔsiya ta fan fɛ fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnkow ye ka taa se lakanako ma an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o la nka lajɛ dɔw senfɛ a kun jirala k'a fɔ k'an bɛna tɛmɛ o kan koyi an bɛna mɔɔnɔbɔ k'an ka siraw mɔɔnɔbɔ ka taa sɔrɔ siraw fɛ ka taa fɛn min yiriwa siraw fɛ o de waleyalen dɔ filɛ nin ye fɛn min ye Kremlin n'o kɔni bɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaaya so kofɔ i ka dɔn Rusi la ayiwa k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka siraw kurakuraya ka sɔrɔ siraw kɔni k'olu ci fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye sɛnɛkɛkow ye ka taa se sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali ma ka taa se taa ni ka seginw ma jango terɛnko ka taa se kurankow ma ani dugujukɔrɔ nafolokow pétrole ko b'o la gaziko b'o la fɛn caman wɛrɛ b'o la ko nin bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ sababu ye ni ka Mali ani Rusi la nafa o fana fɛn min ye sɛbɛn ɲanga ma ko memorandum d'entente o kɔni ye bɛnkan sɛbɛn de ye min bɛ sɔrɔ siraw carini kofɔ wa o baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra n ye maa minnu to a fɛ yen sisan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kɛnɛ in kan ye jango kɛrɛnkɛrɛnna fɛn min ye i k'a dɔn minisiri min ɲɛsin bɛ an ka dugujukɔrɔ nafolo ani kuranko ni ji ma Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn a yɛrɛ bunnatigɛ bɛ sɛbɛn in na ka taa se ambassadeur ma ka taa bila an ka minisiri Lamini ɲɛsin an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔkow ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye nin tɛgɛrɛbila sɛbɛn ye ka na ni yiriwa siraw ye min b'a to Mali bɛ lafiya jango an ye fɛn minnu fɔ olu sɔrɔli la nin ye n kun ye sɛbɛn ye Seydou Jara ka sɛbɛn kun don an y'a bɔ l'indicateur du renouveau andon ni hakili b'a la san dɔ kɛra awa min ye nanzara jamana yɛrɛ ka bamanankan daminɛ radio Moscou don tiɲɛ don aw balimaw aw tulo bɛ radio Moscou de la bamanankan na a y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ an ka cɛkɔrɔba arajoni dɔ kuma a fɛ a sɛbɛn bɛ min kan ko Panasonic n'a kun y'a munumunu ka antenne bɔ a ye jirinin dɔ kuma an ka dukɛ na a bɛ radio dulon ye ka sɔrɔ k'i sigi a ka kalaka kan ala ka radio Moscou lamɛn ala bisimila Youssou ngari bisimila ando o y'a sɔrɔ Gana radio o de b'an bolo ala k'an kunna diya siran an k'ale ta an ka taa sɔrɔ sira kan dɛ min ye plan B o ti dɔwɛrɛ min ye aw k'a dɔn an bɛna fɛɛrɛ fɔlɔ min o sigi sen kan o fɛɛrɛ fɔlɔ ni aw a lajɛra ko n'o ma ɲɛ filanan bɛ sigi n'a a lajɛra an b'a fɔ mo bamanankan ko bilankɔrɔ awɔ andon min ye aw k'a dɔn o bilankɔrɔ ye fɛɛrɛ filanan dɔ ye wa andon aw min ye minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don an ka sɔrɔ ma n'o ye Alfuseni Sanu ye ale y'a jira k'a fɔ aw min ye Mali jamana aw min ye an kɔni n'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la ka an bolo maanabɔ sugu wɛrɛw nɔfɛ walasa min b'a to an ka jamana lafiya o bɛ se ka na cogo min sɔrɔ taasira la i n'a fɔ diɲɛ kalan cogo min na k'a sababu kɛ mun ye guerre min bɛ n'o bɛ Russie la ani Ukraine olu ni ɲɔgɔn cɛ an dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn
k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ bi min ye CEDEAO ye olu kɛ bɛ awa min ye ka gwɛlɛyaba ta k'anw sɛgɛrɛ n'o ye embargo ye ka karangada bɛɛ lajɛlen suwa ni k'u bolo kuru anw ka nafolow kan an don na a bɛɛ na ta min ye awa k'a dɔn minisiri ka fɔ la a ko awa min ye u ye hakilijagabɔ dɔ kɛ hakilijagabɔ min ni ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka ɲinini kɛ memorandum an don o na kɛ sababu ye min b'a to an ka jamana a bɛ se ka awa min ye taji sɔrɔ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani k'a dɔn awa min ye fɛn minnu bɛ yen n'o ye dadumuni fɛn galegalew ye a yɛrɛ ka fɔ segukaw ka kuma la dadumuni fɛn galegalew an don awa k'a dɔn an n'an bolo maa na bɔ maa wɛrɛw nɔfɛ dɛ a ye misali min sigi a ko n'i ye taji jate minɛ min ye Mali ye tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni kɛn bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ a la ni an kɛrɛfɛ jamanaw jate minɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw bɛ taji a litiri o bɛ taa 200 ani kɔ la nka min ye anw ka jamana ye an don olu ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to awa min ye jamanadenw ye hali n'a gɛlɛyara ni dɔ bɛ fara a kan an don fɛɛrɛ k'a sɔrɔ a la awa k'a dɔn awa min ye a kana kɛ caman ye o de kɔnɔna na subvention o ti dɔwɛrɛ awa min ye jamana o b'a fɔ awa min ye taji feerelaw ye tiɲɛ don a ka gɛlɛ n'an ko ko a b'a feere an don a litiri malidenw b'a sa 200 ani kɔ nka an don min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ye fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ k'a lajɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min 160 ani kɔ la nka min ye i n'a fɔ a fɔra cogo min na minisiri fɛ jamana dɔw bɛ yen an kɛrɛfɛ jamana dɔw bɛ yen olu b'a feere 200 ni kɔ wa bɛna ta awa min ye anw ni Russie an ka gouvernement olu ye wuli ka jɔ kɛ u ni Russie u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na min ye aw k'a dɔn Russie maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don farafinna ma n'o ye Adro awa Bech Shango ye an don o ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taama kɛ k'u kunda Mali kan an don an ka gouvernement u n'olu ye ɲɔgɔn ye min ye u ye awa min ye fɛnw sigi sen kan o kɔnɔna na sa Russie na taji a n'a a suru anw ka jamana kan walasa awa gɛlɛya min bɛ yen diɲɛ kɔnɔ bɛ o gɛlɛya a bɛ se ka tɛmɛ an kan cogo min na min ye minisiri ka fɔ la nin na kɛ sababu ye k'a dɔn ka fiɲɛ bɔ da di jamanadenw ma nin na kɛ sababu ye ka lafiya d'a ma nka an don a bɛɛ na ta min ye maa caman olu tun bɛ kɛnɛ kan o maa caman na sa CMDT a maa ɲɛmaw fo ka taa se OPAM ma o maa ɲɛmaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan walasa awa k'a dɔn min b'a to gɛlɛya min bɛ an bɛ se ka taji sɔrɔ nɔgɔya la an bɛ se ka da dumunifɛnw sɔrɔ nɔgɔya la min ye a n'a a ɲɔgɔnna wɛrɛw anw ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ STD n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ sirɛn an b'o fɔ dantɛ foli min na ne bɛ sɛn wɛrɛ min da ale bɛ l'indicateur du renouveau min ye n ɲininka 15 de l'environnement o ye tile 15 hakilijagabɔ min bɛ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan an ka sigidaw bɛ se ka lakana cogo min na an ka dugukolo n'an ka jiw min b'a to waati yɛlɛma kɔlɔlɔw i ka dɔn olu bɛ se ka ban an kunna cogo min na i ka dɔn a bɛ bila o minɛn kɔnɔ cakɛdaba min n'o bɛ an fɛ yan Vivo Énergie Mali k'olu fana ye ŋaniya ta ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u tɛgɛ di jamana ɲɛmɔgɔw ma min kɔni b'a to jiri 500 k'u bɛn'o turu ayiwa ka kɔn o ɲɛ fɛn min ye saniya baara caman ye u bɛn'o fana kɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min na 15 de l'environnement hakilina kɔnɔna la hakilina min bɛ kɛ sababu ye Mali yɛrɛ bɛ se ka lafiya société Vivo Énergie k'a tɛgɛ di a cakɛɲɔgɔnw ma kɛrɛnkɛrɛnnena fɛn min ye i k'a dɔn eaux et forêts ye ji ni kungo kɔlɔsibaw olu bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa se mairies ma ka taa se lɔgɔliw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ jɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan Vivo Énergie Mali ko ɲinɛn dɛ u tɛna to kɔ saa tɔw la u ma to kɔ ɲinɛ fana u tɛna to kɔ fɛn min ye ba joliba i ka dɔn kɛrɛfɛla in na 3e pont yɛlɛnda in yɛrɛ la Sotobaya fan fɛ i ka dɔn u bɛna jiri 500 ni k'o turu sibiri nata fiɲɛ kalo tile 11 n'i ye nin lajɛ a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye 15 de l'environnement o baara ninnu dɔw kɛra Buguni premier ministre i ka dɔn docteur Choguel Kokala Mayiga o yɛrɛ fɛ fɛn min ye ministre Modibo Kone fana ye ale fana tun bɛ kɛnɛ in kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ko ye komi n'o kɛra baara ninnu dɔ ye o fana jamana ɲɛmɔgɔw k'olu ka baara tɔ ni k'a mɔnɔbɔ fɛn min ye Vivo Énergie Mali u ma to kɔ ka kɛ ni Mahamani Mayiga ka kuma ye ale min i ka dɔn n'ale ye i ka dɔn marketing ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ olu k'u sen don nin baara in na dɔwɛrɛ tɛ a kun de hali bi min b'a to i ka dɔn malidenw bɛ se ka lafiya min b'a to an ka sigidaw olu bɛɛ lajɛlen i ka dɔn u bɛ se ka lakana cogo min na directeur marketing et communication Vivo Énergie Mahamani Mayiga ale ye nin kuma in fɔ a ka kumaw kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ olu ye cakɛda min n'olu kɔni bɛ ayiwa tajiko baara kɛ taji tilatilali n'o ye distribution ye ani fɛn min ye taji feereli ye jango station shell la i ka dɔn o ɲɛmaayaso de don olu y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn kɔni ye yiriwa baaraw
ye jango yiriwa kundala ja baraw uni mali ma nyamo bi je ku tigari nyoma ko baraw ke o pana nyinda ifana femi ozo faraw ye jini kungo koloshibaw kata se lugolso ma kata se ngi nyininga aywa meru ma ubuna je ku tigari nyoma mingon bato aywa jirituru bayi akake ko belele baye femi sibiri je kalot leta ane kile nya fena abike sotuba ava fe 3e point yelenda ina ni yalla je akapmo la libi ajira ka foluka tageda fana femi ngoni nye aywa sigida rebe se ka lakana tugomna aywa farafna rebe se ka bunya tugomna ka blaka mina kono ubi o baraw ke olunu jagulu chama bi je ka barake kerengere nyana femi ni ikado sraba alakanani ubi demeke o baraw fana na femi fana ikado kata se fenjama majirituru an fenjama ubolu belajile fana ke ko abibla o mina ko nala ako vivo energy mali kan baray ikado wole dambe ma chamanye mingon bato ayon belajile se ke tugomina sa 2021 o mato ko sabo femi ikado jiri keme fla an bisaba yo turu commune flana na kerengere nyana woron point base mana sesoko yo baraw belajile nge o blala mina mingono ko bamako ville kokati bamako rebe se ka ke manamani yetugomina ayo kadra kon la yo baraw fana ke bara chama woro be ikado bolu ke mi na bi lakana ko fo nyafi srabawka kata se kalango ma kata se sigida re lakana ne ma vivo energy mali abini mbara mbela jilinge opana fem mi sibiri natai so kalot le tanike le kuba fkan mbara bainde boluda abi bla 15 de l'environnement hugumu konna la jiri keme duru ikado ko luturu bajuluba adanga ina aywa ka ko fana nye sania bara chama ubuno fana ke mimbato ansigida be se ka lafia tugomina ni nguye sebanye jamonda ne ga sebengundo anya bo l'indicateur du renouveau la jamonda ne ni ale ka fatri bla andon nebi sebenda la sirena andon ale manedu mi anga politiko hagli bala na folo dop meta ka di nunu ma ni na folo me na beta ka di anga parti politiko ma andon ka do abe wati jamota kabini wati mina ibrim bugar kita na le ko ni mboray na ka fanga abina iba ka fodor metele anga parti politiko ma soro mi awakado mado ka fola ani ekolosi gela ka fola ando no lu ajira ka fo na folo mbeta kadi numa ana folo ko menyesi awami parti nyemo ka juga de ma no temena ka boy barami nuka nga kenin na folo mi ando na jamana dew enini ani karsa awami ani usmane togo foka ta se sira kamarama ommi awusuro ni sagale munummo on na folo de bi kamari nywanga o minye dobe sama kadi parti politiko ma ando na ke kunti dore parti politiko olu bise ka maula benjogo minye awakado ka mau ka demokrasi barake minye ka mau kolojo ka nyeshi demokrasi barama ani awaminye awa ika hage ani ka ngaminge jamanai ando na awaminye ubeni mbele jile nyefo faso de nyana yelma mado ka fola o mi no be kadi anga parti politiko ma o na flo awayalma barabi ka kewa yalma awakado minya kanga temesira munumve abite mo sira fewa fatriba ka fola ako mamunu me na bidi oluma chama me olu ko ngeme ka parti nindo ko lutike senga a parti ni halima berote minyo olu ko ni awba na folo mine na folo mine na andon na folo atidu awamiye parti politique sira minye awakado ka jekulu no politique jekulu o ka nga bara minge minye atidu sira fede abele jele bita awakado minye parti ma nyema ekado ona ka demaya abele jele bita olu de ka sira fe anan awakado minimi vlene nyera la awaka kemme ko damandangulu ga dai sangota mi awa anga jamana gere mi ma kambi lakana balia yalma onna flo mimbe awakado tekata ka do sira fe wa do semana ka boy seda o kemme ka gele min da ka anzagare anan o gele ne o jatimne akemme ka dangare anga sorola akemme ka anga sorosuma yalma mi awa ni jokulu munu vlene ni wari betti utege ko yalma o wari tekata o sira wara o fewa anan awa mi nyera la mi parti politique do olu ko ma femvo nga ke kunti dore mi ka parti politique awa mi ka dogoya baw ndo bi parti sigi sengan doro fatriba no e ade ale ka fola mi aw kado soro mi no beddi no eda o parti politique ko soro o bo ke o yere kelenga koy aywa yusu ala ka muna ja amina ade yale ka fatire anya bo siren ngulo aya yusu na kuma kele fara be ko ina sherew jeledo sherew de afo ku kadi
n'a dira n'a ti don a donda fɛ sariya kelen ti segi kana munna ka n'u bila o minɛ kɔnɔ a banna ɲininkali tɛ yen an ka tɛmɛ tɛmɛri fadiri la lettre du peuple ne b'ale ta i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen a b'an ka sigida lakana a b'o ko fɔ 15 de l'environnement ye kaba kɔni daminɛna ministre bɛ wuli ka jɔ ba la ministre Modibo Kɔnɛ min ye ministre so min sigilen don sigida lakana i ka dɔn saniya ani yiriwa kundalaja kabi baara nun do kɔni kɛra Buguni a wuli bɛ k'i jɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ jamana in yɛrɛ a bɛ se ka kɛ manamani ye cogo min na an ka dugukolo n'an ka jiw bɛ se ka kisi cogo min na fɛn min jiboli siraw bɛ se ka bɔ cogo min na k'an kisi ji walanganda ma yɔrɔ bɛ se ka saniya cogo min na a b'o baaraw fana kɛ fɛn min ye ministre ye Modibo Kɔnɛ i ka dɔn ayiwa ani Bamakɔ maire ye ɲɔgɔn ye a kɛra an k'i ɲininka tarata tɛmɛnen an kɔrɔ ayiwa juin kalo tile 7 in na a kɛra Bamakɔ mairie ba la ayiwa maire bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Bamakɔ commune 6 bɛɛ lajɛlen u sigira u kumana fɛn min sɔmiya suruyanen don san o san i ka dɔn kɔlɔlɔba bɛ i ka dɔn jiboli ko in na o fana jiboli siraw olu bɛ se ka bɔ yen cogo min na ayiwa k'u kɔnɔ bɔ k'a fɛrɛ fɛn min ye ɲamaw fana ye olu ka ta u ta waati la ka taa bila a bila yɔrɔw la o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kuma kɛra olu kan sabu ni sa binna Bamakɔ ka ban i b'a ye k'a fɔ Yusu san o san n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na bana kunbɛn dun ka fisa bana furakɛ ye o hakilina kɔnɔna la fɛn min ye ministre Modibo Kɔnɛ a wulila fɛn min ye Bamakɔ mairie 6 a bɛɛ lajɛlen u ye ɲɔgɔn ye mairie ba la ayiwa Bamakɔ mairie ɲɛmaa yɛrɛ n'o bi Adama Sangare ko fɔ ale tun bɛ kɛnɛ in kan ka se élu bɛɛ lajɛlen ma n'o bɛ maire ko fɔ u jɛra u kumana fɛn min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min n'a bɛ bi saniya ko la ɲama tali ko ka taa bila a bila yɔrɔ la min fana ye an ka ayiwa jiboli siraba ninnu ye ayiwa olu kɔnɔna bɛ se ka bɔ cogo min na sabu famɛ manaw ni cɛncɛnw ni fɛn caman na o kɔni bɛ kɛ ko de ye ko min n'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ni san nana ji dun t'a boli sira bila yɔrɔ minnu cira ko ji ka boli o fɛ n'olu bɛɛ gerennen don a laban a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye minisiri a ka kuma daminɛ na a ye hakilina jigin kɛ k'a jira k'a fɔ mairie jɔda ka bon kosɛbɛ fɛn min sigida saniya la kosɛbɛ ayiwa fɛn min ye mairie baarakɛlaw ye i ka dɔn u kan ka bila minɛn min kɔnɔ a da sera olu caman ma a y'a jira fana k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ma to kɔ juin kalo tile 11 nata sibiri an kɔrɔ dɛ fɛn min ye gouvernement kɔni ye ŋaniya belebeleba dɔ ta k'o kɔni kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye saniya yɛrɛ baara o bɛ se ka kɛ don min na a baara nun dɔw yɛrɛ o bɛna kɛ jamana ɲɛmaa fɛ ayiwa n'o bɛ colonel Asimi Goyita ko fɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye sigidalamaw fana ye olu fana kana to kɔ sabu ka da olu jɔyɔrɔba bɛ ko in na jamana ɲɛmɔgɔw mana baara kɛ cogo o cogo a fɛn min fana ye a fɛnw minɛni ye k'a ɲɛ o bɛ sigidalamaw bolo dɛ Yusu collecteur ba ninnu min jɔ a fɔlɔ yɛrɛ ka tɛmɛ ni sɛbɛn ye collecteur belebeleba minnu ni jiboli sirabaw don fɔ a dɔ bɛ bɔ Tour d'Afrique kɔfɛ ta ka bɔ a bɛ taa dasi fɔ ba la ayiwa wari min bɛ don na k'a dilan jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani dɛmɛbagaw fɛ a ka ca dɛ nka Yusu o baara bɛ kɛ an k'o tiɲɛ fɔ nka Yusu ka taa i mana fɛn dun mana na k'o fili a kɔnɔ ka tila k'a ka dun i mana boisson min k'o buteli fila kɔnɔ i mana ɲamanjɛ k'o fila kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ wari bɔ k'a dilan nka ni anw fana bɛ an ka mananiw guru an bolo n'an ma fili ka taa bila poubelle kɔnɔ yalima jiboli dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔ n'u ka du ɲama ye k'o kɛ dingɛ kɔnɔ yalima wari wɛrɛ kan ka bɔ bilen wa ko an bɛ nin jiboli sira ninnu kɔnɔna labɔ wari wɛrɛ kan ka bɔ wa ayi ni maa si m'a bila a kɔnɔ a lankolon tɛna to wa ni san nana ji tɛna boli a bolo sira kɔnɔ o kumana jamana ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ bɛ yen sigidalamaw fana jɔyɔrɔ bɛ yen n'i y'i baara k'i ka mana na a kuru k'a bila i kun n'i sera poubelle kɔnɔ i b'a bila a kɔnɔ n'i y'i ka boisson min yanni i k'a fɔ k'i b'o fili wali i ka namasa fara a kuru i ka taa bila poubelle dɔ kɔnɔ walima i k'a kuru k'a bila i kun n'i sera so i tɛna bila a kɔnɔ wa a banna o fana fɛn min o jogo yɛlɛma in ye n'o fana kɛra o bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn ni ka kow nɔgɔya an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn ye Antoine kati cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen ko Siankɔrɔ n'a bɛ n'ale wallahi ni kɛlen don ka jinɔgɔ bɔ i ka da la i bɛ boli ka fɛn k'a kan bɔgɔ k'a kan i bɛ bɔgɔ k'a kan n'a nana cɛ ka kuma a bɛ penalty a bɛ penalty d'i ma ayiwa basi tɛ Yusu Traore gouvernement kɔni kɛn bɛ k'o don sigi sen kan juin kalo tile 11 k'o kɔni kɛ saniya ye o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali kɛ fɛn min Adama Sangare Bamakɔ mairiba ɲɛmaa ale ye wele da kɛ k'a jira sigidalamaw la ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka ayiwa i ka lembo sara n'o bɛ taxe ko fɔ taxe de développement local et régional n'a b'o ko fɔ n'o kɛra o bɛ kɛ sababu ye ɲama taliko fana olu bɛ fisaya kosɛbɛ fɛn min fana ye ɲamanjɛ warikow ye ayiwa sigidalamaw fana jɔyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen k'i ka kɛta kɛ n'a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye fɛn min kɔni ye minisiri ye a don kama a nisɔndiyara kosɛbɛ a ye wele da ka ɲɛsin maire ma ka wele da ka ɲɛsin sigidalama bɛɛ lajɛlen ma o tuma an ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan samiyɛ daminɛ in na an bɛɛ lajɛlen ka saniya baaraw matarafa waasa ni ji nana ji ka boli a boli sira fɛ a kɔlɔlɔw olu ka dɔgɔya walima kɔlɔlɔ jugu yɛrɛ kana bɔ a la fiyewu fiyewu i k'a dɔn baara in kɛkun y'o ye minisiri Modibo Kɔnɛ a don kama a kɔni kɛra i ka dɔn nisɔndiyaba ye
ministre yɛrɛ a ye kuma caman fɔ wa a y'a jira k'a fɔ k'a jigi bɛ sigidala maa bɛɛ lajɛlen kan nin don in an ka se k'a matarafa wa a ka kɛ an taabolo ye don o don min b'a to i k'a dɔn an ka jamana a sigida bɛ lakana cogo min na Kalilu Jabate n y'ale ka sɛbɛn ye an y'a bɔ la lettre du peuple an dɔn n'i y'o bila hali bi awa ne bɛ fasiri ta fasiri min ni n b'a ta 22 septembre Birima Jalo n'ale ka fasiri ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o napu maa ɲɛma a n'a ma ɲa k'a fɔ ko tajuko gɛlɛya o kuma fɔra min ye o napu maa ɲɛma ye ale bɔra ni ka kɔrɔfɔta ka ɲɛfɔli kɛ walasa jamanadenw olu b'a faamuya cogo min na min ye aw k'a dɔn litiri minnu bɛ yen ni o kun ye aw k'a dɔn 152 ye min ye olu kɔni o taara aw k'a dɔn 160 ani aw k'a dɔn 2 la an dɔn o b'a jira k'a fɔ dɔrɔmɛ 10 o farala kan min n'o kun ye 52 ye an dɔn aw k'a dɔn ni o ye gasoil ale kɔni kɛra aw k'a dɔn 160 ani 1 n'a kunkan fɛnni an dɔn aw k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ ko dɔ farala tajiw sɔngɔ kan min ye nin communiqué bɔra k'a bin min ye tarata don juin kalo tile 7 san 2022 office national des produits pétroliers ONAP a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la i b'a k'a fɔ ko nana kana fara ɲɔgɔn kan gɛlɛyaw nana kana fara ɲɔgɔn kan an dɔn awa k'a dɔn anw kelen dɛ ko jamana caman no min ye awa k'a dɔn juin kalo tile 8 zoro wari waati ko yɛlɛma na don awa k'a dɔn tajiko la an dɔn ONAP a maa ɲɛma a ye nin fɔ min ye awa k'a dɔn a tilara ka ɲɛfɔli kɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a k'a fɔ taji a kun kan ka feere 200 ani aw k'a dɔn dɔrɔmɛ 4 nka min ye jamana ka wulikajɔ min o wulikajɔ o y'a to min b'a to a bɛ se ka feere 160 ani kɔ la k'a sɔrɔ a kɛ mun ye min ye aw k'a dɔn jagobakɛlaw minnu bɛ taa taji ta ka na olu kan ka feere 200 ni kɔ la nka jamana a ko a ye dɔ bɔ aw k'a dɔn a bɛ dɔ bɔ a la jamana bɛ jɛ a ka sɔrɔ kɔ sa kɛ jamana bɛ jɛ a ka sɔrɔ kɔ min ye i k'a dɔn jamana bɛ jɔ sɔrɔ minnu kɔ an dɔn aw k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye min ye ninnu bɛ se ka taji feere nɔgɔya dɔ la ani jateminɛ kɛ jamana tun bɛ min bɔ o tun bɛ t'i jɔ a bɛ k'a dɔn miliyari 87 la nka bi n'a ka bi jamana bɛ min fara a kan o bɛ t'i jɔ a bɛ k'a dɔn miliyari 200 ani miliyari 15 la desamukalo san 30 desamukalo 31 san 2022 an dɔn i k'a dɔn ONAP kɔni ye nin baara kɛ min ye ONAP ye a maa ɲɛma kɔni o y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi min ye nin waati kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko gɛlɛya ye a bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen de kan k'a sababu kɛ mun ye min ye Irisi ale ni Ukraine olu ka mankan min bɛ sen na min ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ni ko nana ka nɔgɔya i n'a dɔn nɔgɔya fana na kɛ o sira fɛ nka nin waati in na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ min ye a gɛlɛya in maa si seko tɛ Birima Jalo n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ 22 septembre kɔnɔ ayiwa Birima Jalo an n'a fɔ dantɛ foli min na lettre du peuple hali bi ne b'a ta min ye i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko maakɔrɔ kanɲi warasiw ɲɛ fɛn min ye impôt ani domaine ye maa minnu ye baara kɛ o la faso ye n'u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u taara retraite la olu farala ɲɔgɔn kan ani ka kɛ jɛkuluba ye u ni kɛnɛya minisiri u ye ɲɔgɔn ye n'i y'a lajɛ fɛn min kɔni ye an ka retraitew ye impôt la ani domaine na o fana labɛnnen don ka fanga sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ min b'a to dɔnniyaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kolo sinsin kɛnɛya minisiri madame Jiminatu Sangare i k'a dɔn a tun bɛ lajɛba dɔ la lajɛba in o tɛ dɔwɛrɛ ye assemblée générale extraordinaire association nationale des travailleurs retraités des impôts et domaines entre a b'o ko fɔ impôt baarakɛlaw ani domaine baarakɛlaw minnu taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'u ye baara kɛ faso ye olu ka jɛkuluba de don u ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na o kɛra i k'a dɔn impôt ɲɛmaayasoba yɛrɛ ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye olu kɔni ye san caman baara kɛ faso in ye dɔnniya caman bɛ u la u bɛ se k'u ka dɔnniyaw bila i k'a dɔn ayiwa denmisɛnw ka bolo kan cogo min na sabu olu kɔni dara nka minnu bolo bɛ cala bi ayiwa u denw don fɛn min ye u dɔgɔninw don u mɔdenw fana don a bɛɛ lajɛlen kun ye olu ye dɔnniya min sɔrɔ hali bi i k'a dɔn ayiwa jeune génération ka se ka dɔnniya
fana latɛmɛ olu ma ani k'u kolo sinsin ka ladili caman d'u ma baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na a bilala o minɛn kɔnɔ fɛn min ye kɛnɛya minisiri ye madame Jiminatou Sangare a ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin cɛ ni muso ma fɛn fɛn tora maliko la ayiwa maliden ka taa se dunan ma n'i tora fasoko in de la a ye taasibila kɛ ka t'olu ye ka dugawudon caman kɛ u ye a ye foli fana ta ni k'an ka maakɔrɔ ninnu sɛgɛrɛ minnu taara retraite la impôt la ani domaine na k'a jira k'a fɔ hakilina min da nin ye ko nin hakilina ɲuman ye nin ye jamana yiriwa nin y'o hakilina dɔ ye a bɛna kɛ sababu ye dɔnniyaba min b'u la ayiwa minnu bɛ baara la sa ka se k'olu fana ka dɔnniya tɔ ni k'a kolo sinsin nin jɛkuluba in n'o ye entretien ye a ma ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ olu labɛnnen don k'u tɛgɛ di gouvernement ma ka gouvernement sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ i ka dɔn ka jamana fana dɛmɛ min b'a to an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na a ko fana ni mago jɔra olu la dɔnniya min bɛ u la u tɛna to kɔ u na na ni ka n'u ka dɔnniya di maa ma minnu bolo bɛ cala nin waati in na sabu ka d'a ka diɲɛ ɲɔgɔn bolo minɛ ye u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye formation ye sabu n'i bɛ baara la tuma ni tuma dafa kalan olu ka se ka kɛ k'olu retraité kɔni labɛnnen don ni formation kɔni bɛ kɛ u bɛ se k'u ka dɔnniya bila denmisɛnw ka bolo kan cogo min na hali bi ɲinifɛn ye min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ani ka ladili fana caman kɛ sabu ka d'a kan maakɔrɔ ale de bɛ fɛn f'i ma jeninen dɔn entretien maa ɲɛmaaw nisɔndiyara u ni minisiri ka nin kuma in na kosɛbɛ minisiri fana y'a ɲini u fɛ ayiwa u ka dugawu kɛ jamana in ye ani dɔnniya fɛn fɛn b'u la k'a bila jamana ka bolo kan min b'a to an ka laɲini ye min ye o baaraw olu bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka kɛ cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ lettre du peuple an dɔn ni y'ale bila an bɛ taa sugu la n'an bɔra sugu la an bɛna masaba cogo ni ka kunnafoni k'a di lamɛnbaa ani filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nka an tɛ taa cogo si la n'an ma taa awa paara ɲɛbɔ groupe commerce la Ablaye Mayiga k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka anw furumuso ladire n'o ye Mariamu Jalo ye Madame Mayiga an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Kura Verte kɔnɔ Kayiba Jabate an bɛ ɲa cɛkɔrɔba ɲuman an ka taa sugu la Youssou y'a fɔ cogo min na an ka zɔle da sɔɔni an bɛna an dɔn an bɔra sugu la an min ye kunnafoni an na don a kɔnɔ an dɔn anw ka jamana bi n'an m'an kɔlɔsi sɔrɔnbiye bɛ dugu jɛ an bolo cogo di an dɔn awa min ye fɛn wɛrɛ bɛ ji jukɔrɔ ni jɛgɛ dɔrɔn tɛ jaja awa min ye an b'a la waati min na o jamana gɛlɛya b'a kɔnɔ an k'a lajɛ ka gɛlɛya in a bɛ kɛlɛ cogo min o ye dɔw kɔni b'a fɛ ka kɛ sɔrɔka nɔgɔ ye ka sɔrɔ nɔgɔya u bolo u tɛ taa sira jan fɛ fiyewu min ye awa 22 septembre ale kumanen don a ko nin ko ye a tɛmɛna min ye aw k'a dɔn maa dɔ bɛ yen a y'i yɛrɛ kɛ EDMSA n'o énergie di Mali ye aw k'a dɔn a baarakɛla dɔ ye min ye aw k'a dɔn n'u a to a ye ko Isa Jalo a fila si naani jandara si naani ni nin kuma in f'i ye ka bɛ kuma jaw nka ni ko bɛna kuma sisan gasi bɛ k'o la tɛmɛ ni sɛbɛn ye fulakɛ nin bɛ ɲɛ koyi k'i ka taa n'a ye fila ye wɔrɛ ye Janjo masa tɛmɛ ni sɛbɛn ye an ma nin ye filaw la dɛ ni lalaw ni fɛn min ka kan n b'a f'u ye Isa Jalo o kɔni ko tɛgɛ d'a kan min ye énergie di Mali kabini waati dɔ aw k'a dɔn min ye ministre la ministre Seydou Traoré ale ka wulikajɔ la ani a ka kumakan dɔ la a lajɛ a y'a fɔ ko aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la énergie walasa ka ɲɛtaa sɔrɔ min ye aw k'a dɔn fo ŋanamu min b'a la an dɔn o ŋanamu aw k'a dɔn n'o ye ɲagami ye an dɔn fo ka bɔ aw min ye énergie taabolo la walasa ka ko jɛya nin ko ye a kɛra Isa Jalo o kɔni ye tɛgɛ d'a kan commissariat de police 11e arrondissement min ye aw k'a dɔn maa dɔw de bɛ yen o k'a dɔn n'o ye énergie di Mali a maa ɲɛmaaw ye olu kɔni nana ka na plainte bɔ k'a bin dɔ wɛrɛ tɛ min ye maa dɔw bɛ yen olu kɔni aw k'a dɔn olu y'a yira réseaux sociaux kan k'i k'a dɔn cɛ dɔw bɛ yen maa dɔw bɛ u yɛrɛ kɛ énergie balakɛra ye ni ka taa ninnu ka awa du kɔnɔna na k'a lajɛ k'olu ka compteur aw k'a dɔn k'o kɛ cogo dɔ la min ye aw k'a dɔn u jɔn bɛ k'a kɛ komi olu ye énergie di Mali a baarakɛla dɔw ye minnu bɛ taa ka taa maaw ka compteur la ni ka taa jateminɛw kɛ yalima aw k'a dɔn a ye kuran hakɛ min jigin yalima k'a lajɛ ni ŋanamu tɛ aw k'a dɔn compteur la an dɔn aw k'a dɔn min ye ninnu sɔn min nana ka na bonya min ye a dukɔnɔmaw ye olu kɔni sina k'u jata réseaux sociaux kan ko awa dɔw kɔni bɛ yen u kɛn bɛ awa min ye ka na anw ka dukɔnɔna na an t'a dɔn maa sugu minnu don k'olu ye énergie di
Mali o barakelaw ye andona wati mina o kerasa unana kuno chere awa réseaux sociaux zanve o cherneza mi énergie di Mali mawye olu kone sekale sugu bela jeleke uya ka fo ni ma ko fole no nu tara awakado do ka dugono nana uyereke awakado minyi nyera la énergie barakela awa minyi jaja énergie barakela te o de konna sa utara ka ta plenty binima ko fole nga no commune senga awakado ale tribunal ando na awakado plenty kele nunga mi awakado sekale kala wulila 11e arrondissement olu kon tara ka ta tegeda ninjenga no Isa Jallo areka so obe awa sabali bugula utara ka ta tegeda ka minye ka sekalo obuzamsen gwala unana kana ye ka fo energy barakela te o minye tiere la Draman Traoré 11e arrondissement o ma nyema no o commissaire do e kado albe olu ko nga sekali olu ya ye ka fo nunte energy barakela e kado ngana mungela do a minye ute tegeda isaka sekalo be sena isani mamunu kundo nu be kata mauka dugono nana andona awakado ku yere ka energy barakela ube sekala awatni dona natao ategena da atigla mauka ngambiye awakado komseri no e awakado Dramane Traoré ale ko ya jira ka fo mi police se ka barake chukoshila mi police se ka foike ni awasigida mauka demete bismillah Opma abe bela jele wele ni ye fenye femi awakado ni ya do atablo mai a numero bede aywa adon nisbe Seydou Jamundene nale ka fasire anya bo 22 septembre kono Seydou Jamundene amba fo dande folmina albi lettre du peuple na nyata ikaro kwanga zone sigi fedo ka alna be ikaro ma chama ve ako nga femi woni ikaro gele ababe ko nuna ango munu mako ed menageru fo tuwa do ka mako barake deun ako ni ukako takalaje malikono be jango faba kono ayo ko gele a chama mbala chama be uluta ketuko kan ado fana be ko uluta ketuko kwa cheka jugu kosebe sabu femi demsanu nye otiginu ka damane sandani fla sandani saba foka tabla sandani duru ay wakatemo la doni numbela jele kon mi bo ikado kaso ninga na barake dugu bakono konyo mena nyini ikado aywa achama mi blo haglina kono nga kololo chama fana ka be barake de nuzoro kadaka minyi bara ere tatugo ani barake tugo ani bara ere wati ko be gele abay Jakaria Damle nyaka sebenye ale ajira ka fo uni barakere do enwanye Maria Mujara ale bara denye abi bo samara la kado abe bako jigoroni femi commune durna abe ale ko ne ajira ka fo ale be bara minge ode jisma fere ale ka patron de ko ne ata jisma be ke frigo ko na kaboka dale ko abita fere sirabada la aywa na bara abita dogora takana ale ko ne ajira ka fo gwele abate ale ka ni kalo sara aka wari obidama ayo sheria fana ke do fana be o fana sheria ke wa ajira ka fo kale mamene nedo o fana yani konyo kase alebna konyo mena nyini ko ya na kunye bomako ale yisara fana bala abina konyo mena nyini na ko konde ko jugo lufe ko bino bara fana de ke fana tamane ko fe ma chamambe e olu ya jira ka ko dobe olu desara logol la olu ye logol ko mla ninga na mbara numbela jelenge ngani yalla je bibina jekulu chamambe minu fana be ni manu la pasa e ka do ko surunane do mi ngon bato patron do ko mbe minu mi gele ataka barake do musegere ayo barake do musega bloka hage ko la tukomina o fe mi nye jekulu chamanye ko lubu bara fana ke ayo amuguti ndo fana be ko delfini ale fana mana ale ya jira ka fo ko ale bi boyrom no fana yesanye femi ni batako maye ale fana bo yanfo ila no be buguni marako fo num bela jele shera ke ko bara tabulu ka o ngani yalla je ka fo ka be manyo ko tede chama be ko tabat men jugo ko ngani o nga shera rebi mi fo bara ke tugula shera bi mi fo ikaro shi hakela bara ko la o ko shera chama ngoni be ko bato nde anga jamana kono ko sebe akoni yalla je ay bo mugo tindo fana be ko fana ga fo fatike baya jira ka fo do fana be ay wa konga furu olu kono bisra o nyobi buli ay wa ninga buga dugula kana barake duguba kono sabu bitaka di chema kasoro shimase o do ko mi ayo buli kana barake numbela jele aywa be koina jekulu dobe ko adadi ikado olu fana bi demenge association pour la défense des droits des aides ménagères domestiques adadi mo olu fana bi wuluka joke ayo mi ni demse nunga hakewe ka se ga nyine ka duma ani ku deme ka ladili kan jamandi u fana ma ni barake de ngota ka laje ma tese ga marabolo kele voila marabolo chama ngonu bi boro mununa ngamnu nyoro taka chani bela jele ko nde ikado bi samara ko fo abi segu mara ko fo abi moti ko fo banyangara va fa ani kulukoro abu bela jele fana abu ko fo ayo mugutu
min gon mi boro nani ngana baara ke kado faaba ko nalla femi adade mo ye ka fara ONG do be ko Edico olu kɔni jateminɛw kɛ baarakɛden ninnu bɛ sara k'a daminɛ 2000 ka taa se 3000 ma ayiwa bɛɛ lajɛlen ta tɛ kelen ye fɛn min ye ɲɛfɔli dɔw fana kɛra ayiwa ka ɲininiw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateden dɔw bɔ k'olu da a ko Bamakɔ bi in na ayiwa ko jate yɛrɛ minɛna k'a fɔ fɛn min ye baarakɛden 150 k'o de bɛ faaba kɔnɔ 150 000 awɔ jateminɛw ye min jira hali n'a a da cɔcɔ tɛ se ka dɔn baasi tɛ Yusu ale bɛ kunnafoniw na fɛn min ye ka fara jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ baara ko jalatigɛ Organisation Internationale du Travail olu yɛrɛ kɛn bɛ ka ayiwa sariya dɔw sigi a kan sabu n'i y'a ta k'a lajɛ baara yɛrɛ bɛ kɛ hakɛ min kɔnɔna la baara bɛ kɛ waati min kɔnɔ ani fɛn min ye si hakɛ yɛrɛ baara ko la olu kɛn bɛ k'o danni kɛ ayiwa u ka sariya cɛtigɛden dɔ bɛ yen Convention 138 ayiwa ka tɛmɛ dɔwɛrɛ fana fɛ n'u bɛ san 89 ko fɔ min yɛrɛ bɛ adamaden si hakɛ baara ko la ani ka hakɛ olu b'o danni kɛ a ko nka ko caman bɛ olu ti bato nin ko in na a caman kɔni bɛ kɛ bɛnkan ye dalakuma na ayiwa ne b'i ta baara la n bɛ nin d'i ma kalo la ayiwa n bɛ nin kalo hakɛ kɛ n bɛ taa a bɛ bila o minɛn kɔnɔ nka ko gɛlɛyaba fana bɛ baarakɛdenw kan k'a sababuya kɛ ko caman bɛ kɔlɔlɔw la minnu bɛ tɛmɛ u n'u ka patron ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ tɛmɛ hali u ni maa wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sabu ka d'a kan a tila bɛɛ lajɛlen ye npogotigininw ye ayiwa ko caman b'a kɔnɔna la minnu ayiwa yan'u ka taa so o kɔlɔlɔ caman bɛ se k'u sɔrɔ i n'a fɔ kɔnɔbara balilenw ani ayiwa ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma o bɛ se ka baarakɛden ninnu sɔrɔ o fana jɛkulu caman kɔni bɛ bi minnu b'a la ka ayiwa u dɛmɛ k'u ka hakɛw ɲini k'a d'u ma a ko nka fɛn min ye baarakɛden n ko an ka jamana kɔnɔ jaa an ka faaba kɔnɔ ayiwa k'a gɛlɛya ndan dɛ ni bɛɛ lajɛlen y'i jɔ jɔyɔrɔ la k'a bɛ kɛ sababu ye nɔgɔya a bɛ don a ko la nin kun ye sɛbɛn ye lettre du peuple an y'a bɔ ale la lettre du peuple ni y'ale bila ne bɛ indépendant da nin ye lɔkɔli maître dɔ ye monsieur Yusu yafa ma attention Yusu wala lɔkɔli maître monsieur yafa ma ne ko i tɛ nin sɛbɛn in bila wa a ti bila koyi sɛbɛn in bila e bɛ nin fɔ monsieur ma cogo di monsieur yafa ma koyi monsieur nga a bɛ cogo di monsieur Berthe bɛ 320 na n'a ye nin mɛn monsieur Kone bɛ Banagabugu n'a ye nin mɛn ayiwa i sera i yɛrɛ k'u ka yafa ma koyi bisimila nka an n'a ɲɛfɔ an bamuso fana bɛ yen a dabila koyi ada muso sɔgɔ an ka musokɔrɔba don maître Dɛma ka musokɔrɔba lɔkɔli maître don dɛ o ka yafa ma koyi baasi tɛ Antoine nin ye monsieur ye monsieur ale lɔkɔli maître ye lɔkɔli maître ye a ka dɔ professeur don min ye olu kɔni ka baara tiɲɛ yɛrɛ la ka jateminɛ kɛ a kalandenw kana kɔnɔ ta bisimila i ma ɲa fɔli ko i tɛna fɔ sa wa tɛmɛ n'a ye kalandenw olu kana kɔnɔ ta nka min ye a ka dɔ ja monsieur yɛrɛ a ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale ka teli ale bɛ komi Usain Bolt Antoine a ka dɔ monsieur ale b'o a ka dɔ min ye o kuma min fɔ lɔkɔliso la monsieur kɔni ye paw kunna o ye sariya min ye ani hakɛ min ye kalanbulon la walasa kojugu kana nin ta ka ɲɛsin min ye kalanden musomanw ma sango ta a ka dɔ min ye a jɛɲɔgɔnya mɔgɔ ka hakɛ to bisimila i bɛ taa n'a ye sa de koyi monsieur yɛrɛ ale kun ye ale kalan kɛ ni lɔkɔliso in na monsieur ye a ka dɔ stage bɛɛ lajɛlen kɛ yalima monsieur ka kalan ka di kalanso in a yɛrɛ kun ye lɔkɔliden kɔrɔ ye lɔkɔliden kɔrɔ kun don a tilalen kalanw na a ye baraminɛ kalandenya kɛ a tila ka na baara sɔrɔ yen a ye stage kɛ ka tila ka baara sɔrɔ bisimila monsieur i ka dɔn n'a y'i labɛn monsieur forme ka ɲi monsieur cɛ ka ɲi monsieur jɛlima ka di i ka dɔn waati min na nin ko bɛ sen na monsieur nana a ka dɔn yen kalanso a ɲɛma o nana ka na monsieur kɛ yen baarakɛla ye kabini monsieur kɛra ye i ka dɔn awa min ye monsieur monsieur ka baara kɛra min ye monsieur ni npogotigininw bɛ te ka ɲɔgɔn ye ani awa k'a dɔn lɔkɔli maître musomanw olu fana maîtresse kɛ lɔkɔli maître musomanw a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw a bɛ baarakɛɲɔgɔnw a n'olu bɛ ɲɔgɔn ye ani directrice fana bɛ ɲɔgɔn ye a laban min ye aw k'a dɔn monsieur nana ka na npogotigini 24 ka na kɔnɔ dasi olu kun kan galankaki o bɔlen kɔ monsieur ma daw ma dɛ monsieur nana ka na aw k'a dɔn maître musoman a nana ka na o 4 a ye kɔnɔ dasi olu fana kun lɔkɔli maître musomanw awɔ bisimila o bɔlen kɔ ja monsieur ni directrice fana bɛ ɲɔgɔn ye a dasi o kun
ngo ingera adon mishe aye kono da mbugo tikini muga ani nani ani awkado minye kalangara bugo o musoman nani katase awkado directrice rema no logol so nyema mishe aye kono da sinum bela jelela ikado do ere ko ni dawali bana ko ma ko mishe jable de wa mbugo di video ni ngali be ni ngara roj mede akara bini Yusu engravini andona gorigera ame faj mebe andona kera biye awkado misheni wala nunge andona awkado miye nyerala mau dabali bana dugu mo de yaye nu ma fere soro mishela ba ana korona bela ayo bismillah ba awkado miye dugu ma nyemau olu ko ni utarakata plantige mishega o plantige le mishega uko ni mishe bla garda villa miye awkado kamara awawul shariat gilamo fe dona natola mishe awkado abina ke munye yalba mudum na soro ngando ningira gana gana gele nge kangala ngaki matenere danu ngina so même misal lo diba ay logol so doya metri fly nyogon boxe mbugo tigi non anga bitay mlatande sabe mbana dewa mishe fla mishe ya fama dire ko akili fabo logol metru mana sura bi atinu ga ibulo de patri anya bo independent ngono bas de independent manu fo ni cheni agala buga di koyi o independent kele jable do independent kele amota ameta kulukoro ko manja nywana ko sebe nga ubo me nywawe nandra kulukoro ikaro ni foto muso doe foto muso ni ko ni ade nane na de habulu ajigina ko sayna iba sara furlenu Fatike baye muvo Usmane laji bamba akebe ka sebenge lende pana kono ako niye musulaka do e ale ko ngere sege kira aywa fa banaye fa bala ikado ayo abi yala kulukoro ako ngamme mo dabali ba ni ade nane naye o pana nyingal min tomi be ko denu faw ube fajmeve bamba ka pumana ako abi wati de modobo ni fato muso yi ikado dene sunya kalot le woro adenana ajigna ola o nga date na saka tabulu sabu kada kana haglu te nyave fe mi protection civile mo ye ulu na data ay wadin uyata de muso ndo ay wani ngata di promotion de la femme de l'enfant ay o ma nyama me kulu korono be madam bokum awagindo ko fokatani de nyi de dalame bamnanu bulo akoni ngara hino to ko bay ikaro mo bulo kulu koro ko fe ko ni nguma imbe dabbela jelela sabu kada kana ngoy mama saka ne vamu fata muso kele den nani opana ko den nu fo obe faaj meve fata muso ndu limano ka keto ikado abi jokono barala chodi ayo mamanu min mbarange maaj mawndo o nyini ngali ko ne obe dacha mana o ngani ko indaka laje da su musunu la ikado ka bi na fo asbe conditionnel la akabi na fo ikado ko mado ko mbe minu ngoni min na fulo nyini go jugu ke ayo don ba do wal ma fleli kelo ba fu yina opana ko ni fata muso ko ne njera limano ka keto abika sababu ikado na fulo ka bi jiri wal ma joro bado be ino soro o ko ma bi se ka fo ko do da su musunu ko do yo ma fana fo ngani ni ko fana taga laje ibai ka fo ma do fana dame dibila ko lubu de ka na nywana ko ke ka da uire haglina ko do ka yalma abise ka ke tubna ne ninge na se ka no soro ko abise ka ke do tayi o fana yi asika se ka lu ko no be sena ka se ka ko nyedo mi ngon ba to mi na nywana ko yi ka do sigido o fana na o fana temene ko ka boy ma chama fana ajira ka fo de femi ngoni nye e ka do haglina jugbe mamunu na do ru ko ndai ka do ma fe ka ngo ngete ka laje mi mbala do fana ajira ka ko yalma mamunu mi drogo jugu tanunu hagelte nywaave ko lu to ga be foto muso nga wani mbela jele ko ne nyini ngale dawla o nga shise bendiande mi ko ne bendiale edu foto muso ko ni ya de nani nai Fasirbaye Mouvo, chef de division enseignement secondaire et supérieur académie d'enseignement de Kulukrola, Balaketa ale Pumana, ale adira ka fo femi ngoni nye ma kumuloton nunye, maudo mamnu ango mako des personnes vulnérables, maudo tsigu yere bo goleala, maudo golea kekadi ku soro kusebe kadaka ikado lujura yere mimbe ula, ale bana mimbe ula bike sababu ningu sebe ko digu kusebe, ale ko ne adira ka fo minga ke sisa, femi foto nunye ikado somo, ulu de kan ka febela jelege ku nyejo ula, nu grasike kera ni bana jugu nye aywa somo ka ku nye jowula mimba to ni na nywana gela kana se ku soro abana nga fasari ke ba fana muvo ako muso mi vle nye ka be na fo dinando nga ka be kulukoro kwa se be koro mena fem ngon ba to bisika kishini ma aywa ko wuli ka jo de kan ka ke ka se ga aywa na nywana mau kishini ngwe ma directrice régionale promotion de la femme madame Gindo ikado awa bogumu aywa
dɔ in ye maramboku mu ye nka a bɛ faamu i k'a dɔn ale kumana ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye fɛɛrɛw ta ka ban den kɔni sɔrɔla olu bolo u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka den kɔni ladon k'a balo min kɔni b'a to a bɛ se ka kalifa maa dɔw fana na maa dɔw ka se ka kɛ a fa n'a ba ye ka k'a jigi ye i k'a dɔn a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la k'o baaraw fana bɛ ka kɛ a y'a jira k'a fɔ k'a bɛ wele fana da jamana ɲɛmaaw ye ka wele da maa ŋana ɲumantigi bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye ni maaw ye ni kunkolotɔ fana don dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo min na sabu a dɔw bɛ se ka furakɛ o a dɔw bɛ yen ni dɛmɛ donn'u ma k'u ta ka taa n'u ye i k'a dɔn pɔnze ayiwa dɔw bɛ se ka furakɛ k'a b'o wele da fana kɛ min b'a to nin ko in ayiwa nɔgɔya bɛ se ka don a la cogo min na nka ɲininkali min bɛ da la fasiri kɛba Usumani Laji Banba ale y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin den naani ninnu ye k'u faw bɛ mini jɔnniw don ɲininkali to min bɛ yen yanni ka sɛbɛn datugu i b'a ye k'a fɔ fana fɛn min ye ayiwa nin muso in ye ko wulikajɔw fana kɛmɛ ka fɛɛrɛw ta min kɔni b'a to ka fɛɛrɛ kɛ muso in kana se ka den wɛrɛ sɔrɔ k'a to nin cogo in na i n'a fɔ planning n'a ɲɔgɔnnaw ko fɛɛrɛ bɛna sigi sen kan ayiwa nin na don n'a nataw la ka fɛɛrɛw kɛ min b'a to u ka se ka kisi nin kɔnɔbara ninnu ma ɲinɛ nin ye kojugu ye dɛ a laban ye min yɛrɛ ye den minnu bɛ sɔrɔ nin na ayiwa den ma fɛn kɛ dɛ a bɛna lamɔ cogo di don dɔ la a bɛna fɔ k'a ba ye jɔnni ye a bɛna fɔ k'a fa ye jɔnni ye nin bɛ taa san 1 san 2 san 10 san 20 sɔrɔ yɔrɔ min a bɛ fɔ ko a buruju ye jɔnni ye kojugu don dɛ kojugu dan don i ka dɔn kulukɔrɔkaw fɛ yen nin kɔni de kɛra protection civile mɔgɔw filɛ nin ye den dan filɛ u bolo nin ye bamanan na olu kɔni ye den da ka taa n'a ye i ka dɔn promotion de la femme na olu kɔni b'a la ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ den bɛ se ka lafiya k'a bila a ka hakɛ kɔnɔna la cogo min na nka ɲininkali min kɔni bɛ bɛɛ dala bi nin ko in bɛ se ka kɛ cogo di nin ko in bɛ se ka ban cogo di an ka jamana kɔnɔna la sabu ka da ka nin ye kojuguba ye fɛn min Usumani Laji Banba ale nin sɛbɛn fasiri an y'a bɔ l'indépendant na Yusu a dɔ tuma min bɛ yen o b'a fɔ ko i t'i ɲɛ Yusu a ka ɲi ta Yusu a ka ɲi Yusu sɛbɛn min b'a bolo Yusu nin y'o bannen ye